An ka foli bɛ an lagaba bɛɛ lajɛlen k'aw ladɔnniya ko ni aw donni aw ka jɛmukan kɔnɔ dɔgɔkun kibaru ale bɛ lase aw ma samedi o samedi ka taa 9h la ka taa bila 10h la aw balimakɛ Bubakari Kɔlɔn Samake fɛ dɔgɔkun kibaru ye jɛmukan ye jɛmukan min ka wele bi se maa minnu ka baara ye kunnafoni ɲinini kunnafoni sɛgɛsɛgɛli fo ka taa se kunnafoni jɛnsɛnli ma samedi o samedi u bɛ na an b'a essayer dɔgɔkun kɔnɔ bakuruba minnu kɛra ka baro ani hakilinaw di o kan fo ka taa se don nataw ma an bɛ se ka sigili kɛ o information bɛna évoluer mulu la o kibaru ninnu ka ɲi ka mulu di bi dɔgɔkun kibaru maa fila mulu b'an bolo olu b'an bolo ka kɔrɔ wagati caman an ka plateau sanfɛ o dɔ ye Magan Fofana an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an ka invitation accepter la. Merci Boubacar Kɔlɔn aw ni ɲankuma donc i y'a fɔ cogo min na an bɛna heure kelen ɲɔgɔnna kɛ an hakilila falen basi t'a la ale ni maa min ka ɲi k'u hakilina falen nin kuma dɔgɔkun kibaruba mulu b'an bolo o ye Sidi Kunta an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i ka an ka wele jaabi la je pense que c'est bien prononcé. Ok, n b'i fo ka foli di Cheikh Fofana fɛnɛ ma ka foli di technique ma ale ni a ka ɲɛmaya so ale ni fɛn bɛ a ka baara bila ka i sigi ka jɛmukan in lamɛn an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen. Basi t'a la o de b'an don an ka bi dɔgɔkun kibaru bakurubaba mulu b'an bolo o dɔ ye an y'a ye k'a fɔ nin semaine daminɛ fo ka taa se semaine camancɛ ma an y'a ye k'a fɔ an ka jabaraniso jamana ka jabaraniso n'o ORTM yɛrɛ ye ale ye journal officiel la an y'a ye k'a fɔ communiqué dɔ kalanna présentatrice fɛ communiqué in ale kɔnɔ kuma tɛ dɔwɛrɛ ye Cour des comptes k'ale audit demandé ex parti politique i b'a fɔ parti politique mulu cira k'a yira k'a fɔ k'u kana n'u ka baara papier dɔw ye n'an b'a fɔ o ma u ka dossier financier ka ta san 2000 la n'o ye 2000 ye ka taa bila san 2025 la n'o ye 2025 ye a bɛ n'a fɔ san 25 u ka wari baara papier ko Cour des comptes mako sera olu ma bi an da bɛna s'o ma Kunta an y'a ye k'a fɔ nin communiqué in kɔni kalanna ko communiqué bɔra Cour des comptes yɔrɔ ka ɲɛsin ex parti politique ma n'o tɛ dɔwɛrɛ ye parti politique minnu cira an y'a ye k'a fɔ kalo tɛmɛlen parti politique ciriko kuma kɔni o ye déjà Mali la o ye fɛn ye min consommé na déjà mais nin ye den kura ye goya la ko audit ka kan ka kɛ san 25 audit e ka faamuyali ye jumɛn ye nin bakuruba la ni information in na. Comme an bɛɛ lajɛlen kunnafoniya mɛn jabarani sanfɛ communiqué kalanna k'a fɔ ko section des comptes donc n'a fɔra section des comptes pour que mɔgɔw ka faamuya o ye Cour suprême niveau la Cour suprême ye Mali kiiribulon yɛrɛ bɛɛ min bɛ a bɛɛ lajɛlen sanfɛ voilà parce que kiiribulon ye niveau ye minnu b'an ka commune kɔnɔ olu ye grande instance ye ni kiiri kɛra ye ni i ma nimisi wasa sɔrɔ i bɛ se ka appel kɛ i bɛ taa cour d'appel la o kɔfɛ min fana b'o sanfɛ o ye Cour suprême ye Cour suprême fɛnɛ tilannen don bondaw ye donc ni bonda dɔ ye min bɛ jateko kunna o de ye a demander k'a fɔ ko parti politique kana n'u ka état financier ye parce que ko hakilila jiginna ɲɔgɔn dalajɛ dɔ kɛra a fɔra ko concertation des forces vives de la nation recommandation damadɔ bɔra olu kɔnɔna na o recommandation na audit kuma fɔra yen nɔ donc dans le cadre de l'audit k'u kana u ka état financier déposer donc n bɛ fɔlɔ ka min fɔ k'a fɔ ko ka jamana nafolo sɛgɛsɛgɛ an b'a fɔ ko ye ko ɲumanba de parce que état ka dɔrɔmɛ kelen bɛ don fan o fan fɛ parce que jamanadenw de ta don a kan ka sɛgɛsɛgɛ k'a kunnafoni jamanadenw ma donc an b'a fɔ ko ye ko ɲumanba ye et puis ça permet ka dɔ bɔ corruption na an b'a ye Mali la chaque fois a bɛ fɔ corruption bɛ yen nɔ ou bien a bɛ fɔ ko manque à gagner bɛ fan dɔ fɛ chaque fois ni rapport ka Végal ka rapport kɛra ou bien OCLE ka rapport kɛra i bɛ a mɛn voilà donc ni sɛgɛsɛgɛli bɛ kɛ a b'a to minnu bɛ wari gérer u b'a gérer ka ɲɛ et puis toujours wari trace bɛ se ka dɔn o ye ko ɲumanba ye maintenant ka état financier fana déposer Cour suprême na o tɛ ko kura ye o ye ko kɔrɔlen de ye min bɛ ka kɔrɔ parti politique bɛ a déposer Cour suprême na chaque année avant le 31 mars de l'année par exemple en 2025 là avant le 31 mars 2025 min tɛmɛna normalement wa 2024 rapport kun kan ka déposer Cour suprême na ni baara bɛ kɛ cogo la et yanni parti yɛrɛ kun ka ci waati min na parti cili kuma yɛrɛ fɔ ou bien réduction fɔra waati min na parti yɛrɛ y'o signali ka kɔrɔ ko Cour suprême yɛrɛ ka rapport laban min bɔra ni o ye 2023 exercice concerné ko parti 59 ko o bɛ Mali kɔnɔ min y'u ka rapport déposer Cour suprême ça veut dire rapport déposé tɛ ko kura ye
Voilà. Donc parce que nin kɛra dɔrɔn bon jamana kɔnɔ minnu t'a kɔrɔ u b'a fɔ ah bon an bɛ fɛ ka jamana nafolo sɛgɛsɛgɛ ayiwa partout bannen do kana ni voilà partout bannen do kana n'u ka rapport ye u tɛ fɛ parce que min fɔr'u la a jɔr'u la parce que souvent o ye fait de Mali kɔnɔ toujours on se prend émotion donc et on dirait que aussi ɲɛmɔgɔw b'o de fɛnɛ faamuya u bɛ baara kɛ ni o de ye souvent an bɛ fɛ ka fɛn dɔ fɔ partout ma a demande ko n'u ka rapport banna ka rapport bɛ ka déposer ka kɔrɔ chaque année parce que 59 olu yɛrɛ ka rapport y'o yira maintenant a b'a to ne bɛ ɲininkali damadɔ de poser n yɛrɛ kun parce que an tɛ kiiritigɛla ye bon an b'a supposer Cour suprême olu bɛ kiiri dɔn ka tɛmɛ pratiquement tɔ bɛɛ kan parce que voilà magistrat expérimenté de bɛ yen nɔ ka caya bon an bɛ ɲininkali damadɔ k'an yɛrɛ parce que i b'a fɔ sariya la ji bɛɛ n'a a boli sira don bamananw b'o fɔ ten sariya fɛn la procédure de bɛ sariya bɛɛ la maintenant olu y'a demandé ko ex parti yɛrɛ b'a fɔ cogo min ex parti politique ça veut dire que parti tɛ yen bilen ɲininkali fɔlɔ ye jumɛn ye pourquoi o bɛ ka nin demander or olu yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ parti tɛ Mali kɔnɔ bilen partout cira la dissolution des partis politiques o ye kelen partout sɛbɛn min yɛrɛ partout kun kan ko fɔ n'o ye charte des partis politiques ye o sɛbɛn abrogera et partout ko activité a fɔra ko suspendé don avant ka o suspendé don Mali kɔnɔ partout tɛ activité foyi kɛ réunion tɛ yen baara tɛ yen parce que sariya dɔ de bɛ audit lancer n'o ye charte des partis politiques ye k'a fɔ san o san par rapport kan ka déposer compte kan ka kɛ n'a fɔra o charte abrogelen don o ye kelen ye partout cilen don activité des partis politiques suspendé donc partout tɛ se ka ɲɔgɔn ye u tɛ se ka réunion kɛ u tɛ se ka foyi kɛ hakililajigila an b'a kalama activité suspendé kun do fɛn dɔ la dialogue intermalien yan'o ka daminɛ o ye activité parti politiques suspend et o senfɛ yɛrɛ u ye parti politique ɲɛmɔgɔ 11 u taar'o minɛ Mustafa Diko ka domicile la pourquoi ko parce que u taara ɲɔgɔn dalajɛ or activité suspendée maintenant donc o ye question fɔlɔ ye mais min poser o bɛna na sur quelle base u bɛ ka nin demander an b'a dɔn olu kɔni ye kiiritigɛlaw de ye u b'a dɔn u bɛ kiiri dɔn kosɛbɛ n'u kun sera k'o base fɔ an ye o bɛ faamuya filanan jumɛn audit kuma bɛ ka fɔ c'est dans le cadre des audits minnu ka fɛn fɛnɛ ye audit ye minnu bɛ audit sariyaw fɛnɛ dɔn o ye min fɔ an ɲɛna i tɛ se ka audit kɛ ka segin plus de 10 ans en arrière nin fɔra ko de 2000 à 2025 san 25 pourquoi ka demander san 25 or sariya minnu bɛ audit la a fɔra k'a tɛ se ka segin ni 10 ans ye audit kɛbagaw ye olu fɔ an ɲɛna sabanan ye jumɛn ye fɛn min déposé bɛ aw fɛ yen ka kɔrɔ a bɛ tila k'o demander mun na rapport bɛ aw fɛ yen ka kɔrɔ n'a bɛ fɛ ka audit kɛ mun na to olu sɛgɛsɛgɛli kɛ dɔrɔn ka baara kɛ ni o ye ka voilà 59 min y'a déposé b'a déposé la maintenant tɔ min b'a déposé an b'a fɔ olu sariya sɔsɔ la yanni sariya yɛrɛ kun ka cɛ hali réduction fɔla fɔlɔ ko n'u fa réduction kɛ a ma gɛlɛn Mali yɛrɛ kɔnɔ des 299 partis fɛn fɛn tɛ ka déposé olu sariya sɔsɔ kɔnɔna na donc a bɛ se k'olu nɔ kun minɛ mais maintenant minnu y'a déposé 59 olu ta kɔni b'aw bolo communiqué la o ma précisé minnu m'a déposé normalement olu bɛ se k'a fɔ minnu kun tɛ k'u ta déposé ka kɔrɔ a ye nana aw ta u ma fɔ communiqué la a fɔra ko les ex partis politiques u ka représentants walima k'u ɲɛmɔgɔ k'u bɛɛ ka na ni rapport ye minnu ka rapport b'aw bɛn ka bɔ pour ka demander ça encore donc voici des questions an m'a yɛrɛ ɲininka est ce que sariya ko de don wa ou bien mun ko de don n'u sera k'olu ɲɛfɔ an ye an bɛ se k'a faamuya. Basi t'a la an bɛ segin ma sɔɔni Makan Fofana an kɔni bɛ ɲininkali min kɛ e la c'est vrai que an donna contexte kɔnɔ mais hakilina jumɛn yɛrɛ b'e la e kɛlen ka nin communiqué kalanni ye k'a fɔ ko Cour des comptes ye audit demandé 25 ans parti politique u ka état financier e ka réaction kɛra mun de fɔlɔ. Bon ne kɛlen ka kunnafoni ye d'abord kunnafoni ma bala ne na. A ma bala ne na fiyewu fiyewu. A ma bala ne na fiyewu fiyewu. Parce que fɛn dɔ de don mɔgɔw ma an m'a faamuya mais a ma bala ne na. D'abord kunta da sera a ma concertation min kɛra sigi ka kuma minnu kɛra kɔsa in na n'o o laɲiniw kun ye ko k'a fɔ ko ka parti politique ci ani k'a fɔ ko ka parti politique sɛgɛsɛgɛli k'u ka fɛnw na ani k'a fɔ ko ka san 5 di chose transition ɲɛmɔgɔ ma donc ni kuma ninnu de kɔnɔ k'u taara k'u fara ɲɔgɔn kan donc ni ministre délégué min bɛ yen n'a ka baara ɲɛsinnen don an ka jamana cɛbɔli ma décentralisation ni réforme fɛn ninnu na maintenant olu de tilala ka fɛn o fɛn bɛ yen nɔ n'i b'a fɔ généralement ni sariya b'a lawaleya i b'a sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ exécutif kɔnɔ olu de bɛ sariya bila généralement a ka wale ninnu kɛ parce que olu yɛrɛ tɛna se ka kɛ directement donc mɔgɔ min kan ka kɛ o bɛ a fɔ olu de nin waleya in kan ka kɛ a kan ka kɛ a y'a kɛ maintenant kunta da sera yɔrɔ wɛrɛ ma min tɛ se ka faamuya yɛrɛ fiyewu fiyewu o de ye e kɛlen ka parti ci ka tila k'a fɔ k'u ka na ni fɛnw ye ne bolo
yani parti kun ka ci aw kun bɛ se ka fɛn dɔw demande fɔlɔ wa hali n'a kun bɛ demande ɲininkali bɛ kɛ a kun tɛ kɛ nin ti ɲininkali kɛcogo ye misali la san o san a tigi bɛ ka na a ka sɛbɛn bila i fɛnɛ a bɛ ka na rapport déposer olu yɛrɛ ka texte kɔnɔna na n'i taara hali cour suprême na ka texte kɔnɔna la donc aw kan ka a vérifier de o a rapport ninnu a ye laban min fɔ 2024 min ta déposer la parti 59 in na a fɔra ko 19 ta man ɲi 19 ta rejeté o y'u ka baara kɛta de o donc normalement san o san kan k'o baara de kɛ ni min ta ka ɲi min ta man ɲi san o san olu kan k'o bɛɛ de kɛ k'o bila maintenant ni ne ka baara la ni fɛn dɔ man ɲi i b'a fɔ nin b'a jɛ karisa nani nin ye mais e k'a fɔ ko fo ka na ni fo san 20 kɔ fɛnw ye alors que charte des partis politiques kɔnɔ a sɛbɛnnen don o min bɛ yen n'a tɛ nin na tuguni yɛrɛ parce que an y'a fɔ cogo min na o partis sara charte des partis politiques kɔnɔ a fɔra ko parti politique ka archive k'u ka archive mara u ka sɛbɛnkɔrɔ ninnu mara u fɛ yen nɔ ko fo ka se au moins san 10 ɲɔgɔnna ma an ka misali la ni san 10 kɔfɛ ni fɛn ma sɔrɔ a tigi bolo i tɛ se ka kuma a fɛ dɛ donc o ni a ye min fɔ audit ko la o bɛɛ ye fɛn kelen ko o bɛɛ o kɔnɔ ko bɛɛ ye fɛn sugu kelen de ye maintenant ne taara fo san 20 kɔ ko demander o kuma o e ka baara kɛta e bɛ fɛ ne k'i ka baara de kɛ i place la wa donc o fana ye ɲininkali dɔ ye ou bien audit yɛrɛ bɛ se ka kɛ minnu déposer len don déjà minnu déposer len don n'a sɔrɔ ko hali parti politique kun ma ci fɔlɔ dɔ ka fɛn dɔ bɛ yen nɔ a ma ɲi nɔ i b'a fɔ karisa donc i b'u indirectement yɛrɛ i bɛ lettre adressé o la lettre adressé o la bon karisa i ka nin fɛn i t'a a fɔ bɛɛ yɛrɛ ye siɲɛ kelen yɛrɛ donc mɔgɔ minnu dɔw ta déposer la minnu ta ma déposer i bɛ se ka correspondance ci olu ma olu kana n'o ani ni majɛ bɛ min ta la n'o tigi bɛ se ka n'o justifier cogo min na o bɛ na n'o ye donc ne bolo ni ne kun ye ko kɛcogo ye mais an ye kow ta teliya la an yɛrɛ t'a dɔn an kan ka min fɔlɔ kɛ yɛrɛ ka tila ka na kɔfɛ fɔra directement a bɛ mɔgɔ bolo impacté o ye les leaders des partis politiques donc nin wagati la est ce que leader de parti politique n'a bɔra kelen na est ce que an ye leader parti politique wɛrɛ ka kuma ye hali n'a sɔrɔ ko parti cira u yɛrɛ y'a fɔ ex parti politique est ce que an ye ancien leader parti politique ye min ye dénonciation kɛ ou bien ka communiqué kɛ ka ɲɛsin ni communiqué de section de la compte de la cour suprême bon sɛbɛnni sira fɛ ne ma dɔwɛrɛ ta ye mun ta ka kɔ mais mɔgɔw caman bɛ yen misali la i ni mɔgɔw bɛ baro kɛ parti ɲɛmɔgɔw bɛ baro kɛ i n'u bɛ fɛn wɛrɛ kɛ u bɛ mun ta ka hakilila min fɔ a tila bɛɛ hakilila kelen y'o de olu b'a fɔ est ce que n tɛ jan dɔ de dalen olu ɲɛ misali la ni compte bɛ bɔ sisan ni compte bɛ bɔ sisan a bɛ ci e que président lettre cira an ka sisan kunnafoniya sera parti président ne ma mais ale kelen tɛna n'a kɛ o yɔrɔ parti o parti bɛ yen nɔ baarakɛbagaw de ka ca i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ a musaka ko ni fɛnw dɔw ɲɛsinnen don o ma donc a papier ko wɛrɛw dɔw ɲɛsinnen don o ma donc fɔ bɛɛ de ka sigi surtout a fɔlen ko fo san 20 kɔ fɛnw fɔ bɛɛ lajɛlen de ka sigi tuguni donc n'aw sigira a b'a fɔ nin bɛ taa a bɛ fɛnw fara ɲɔgɔn kan ka na n'a ye mais a ye kunta ye min fɔ aw t'ale fara ɲɔgɔn kan o la o ni dɔ tilala ka n'a fɔ k'a fɔ ko aw bɛ fɛ ka jamana dafiri dun k'aw cɛ tuguni n'aw minɛ n'o la dun jɔn bɛna na i protéger donc o fana ye ɲininkali wɛrɛ ye basi t'a la donc kunta an bɛ question min poser nin ko in kan n'a ma ɲɛ ko demande kɔni kɛra ko parti politique yɛrɛ tɛ yen wa parti politique n'i tɛ yen i bɛ baara kɛ cogo di sariya min yɛrɛ b'u bila ka kɛ o fana tɛ yen tuguni ni nin audit ninnu ma na fɛn cour bɛna se ka mun de kɛ bon nin kɔni ye ko wɛrɛ de wulilen tuguni min bɛna ni fɛn wɛrɛ quoi ko ɲugu bɛna ni ɲaga ye bon ne kɔni bolo nin ye ko wɛrɛ de daminɛlen tuguni parce que an yɛrɛ t'a dɔn an bɛ taa yɔrɔ min na finalement quoi an t'a dɔn ne kɔni y'a faamuya ne m'a faamuya parti minnu fɛnɛ kuma olu m'a faamuya c'est vrai ni population lamɛn u b'a fɔ ye ko nafolo dira u ma a kan ka sɛgɛsɛgɛ tiɲɛ don a kan ka sɛgɛsɛgɛ mais sariya wala o la n'o fɔ n k'a bɛ sɛgɛsɛgɛ san o san a bɛ déposer rapport bɛ déposer san o san mais ni communiqué kɛra dɔrɔn mɔgɔ b'a bila kunna dɔrɔn non i n'a fɔ a tɛ ka déposer quoi donc raison pour laquelle an ye observateur de an b'o dɔrɔn de fɔ k'a yɛlɛ k'a fɔ rapport bɛ ka déposer san o san mais maintenant min bɛna wolo nin kɔfɛ on ne sait pas o bɛna kɛ cogo di parce que déjà hali minnu t'u taa rapport déposer o ma foyi k'olu la ka kɔrɔ c'est pour ça qu'on se demande souvent charia o b'a kɛ cogo modèle min na nous an kɔni tɛ ka faamuya n'u sera ka to ka bɔ ka walawali di anw ma o bɛ faamuyaliba di anw ma parce que o filɛ ka fɔ de 2000 à 2025 donc déjà parti min yɛrɛ b'o kɔnɔ fɔlɔ o ka dɔgɔ 2000 y'a sɔrɔ parti min bɛ actuellement
Donc ça veut dire que avec parti demando niveau 2000 avec parti demando de concerné kana o kele do parti do chama kirera à partir de 2020 kana transition yere kono na ni shogel yere yana ga diga le côté ko ya à peu près 100 partis politiques ko akirera 2000 transition konana donc mais premier ministre courant actuellement no général Ablaye Mega alors qu'à peu près il y a 66 partis politiques au créer. Donc ça veut dire que pratiquement bien donc on a eu ça on lui quoi les déposer il y a 2000 qui créera parti 2000 a sera parti mais créer mal kono voilà parti mun créera transition konana rapport min déposera a parti chama bala olu ka rapport min dépose minnu kɛra transition yɛrɛ kɔnɔ o min ka rapport déposera a ka dɔgɔn wa dɔw fana bɛ yen nɔ u t'a rejeter o kɛra transition kɔnɔ donc a ye kuma in résumé quoi nin ko in ne kɔni ɲɛ tɛ kɛcogo la ne ɲɛ tɛ kɛcogo fosi kelen na la basi t'a la mais kun t'a bɛ ka fɛn a bolo sigi yɔrɔ dɔ fana kan n'o ye k'a fɔ a bɛ sɔn ka incompréhension de population hakilina na n'a fɔra san 25 papier kan na a bɛ kɛ maa caman kɔnɔ i b'a fɔ papier ninnu tɛ na ou bien papier ninnu tɛ sɔrɔ ou bien u kɛlen don k'u sigi ka fɛn dɔ créer ka réseau dɔ créer walasa papier ninnu kana se mais e bɛ mun de faamuya population ka nin population ka compréhension na ka ɲɛsin nin communauté il faudra que an ka nɛn don fɛn dɔ kɔrɔ k'a walawala quoi d'abord a ka fɔ ko parti politique ka na n'u ka rapport ye ani jamana bi wari min di parti politique ma o tɛ ɲɔgɔn ye sira la donc n'i ye dɔw ɲininka dɔrɔn dɔw de bɛ k'a kɛ i b'a fɔ ko non jamana de bɛ ka parti bɛɛ financer jamana tɛ ka parti bɛɛ financer dɛ c'est très clair jamana bɛ wari min di parti politique ma a parti politique da donnen don bɛɛ tɛ se k'a sɔrɔ parce que fɛn dɔw de fɔlen don n'i ma se ka olu kɛ fiyewu fiyewu a misali la a dɔw ye mun ye f'a ka sɔrɔ député b'i bolo a dɔw bɛ yen f'a ka sɔrɔ i ka mairie kɔnɔ conseiller b'i bolo i ka mɔgɔ dɔ sera ka kɛ conseiller ye a dɔw la fana f'a ka sɔrɔ muso dɔw bɛ yen nɔ o k'a sɔrɔ olu sera ka kɛ député wali sera ka kɛ maire conseiller ye i y'a faamuya donc ni ninnu bɛɛ lajɛlen de bɛ fara ɲɔgɔn kan et puis min bɛ d'aw ma ko 0,25% tɛ a donc a ka fiscalité la recette fiscale la o de bɛ ta k'a tila parti ni ɲɔgɔn cɛ donc 15% fɔlɔ in de ye ni ma fili parti minnu bɛ yen n'u participera élection législative la ani élection communale la o ye jamana bɛ wari min d'u ma dɛ donc à peu près 40% o ye parti minnu bɛ yen ni député b'u bolo yen nɔ ainsi de suite a fɛn ninnu bɛ tila ten ka taa donc pratiquement parti bɛɛ tɛ se ka sɔrɔ maintenant rapport in ye mun ye état financier de don a ka dɔn k'a fɔ ko e bɛ musaka minnu kɛ ani wari min bɛ don e kun a bɔyɔrɔ ka don pas forcément que jamana bɛ wari min d'i ma dɛ voilà a bɛ se ka kɛ parti bɛ se ka wari sɔrɔ aw ka cotisation ani aw yɛrɛ bɛ baara minnu kɛ walasa u bɛ se ka fɛn dɔw ladon parti kunna a n'a sɔrɔ lɛgi ou bien dɔn minnu bɛ kɛ parti ye a ka dɔn wari min bɛ don parti la a ka kɛ ni wari nɔgɔlenw tɛ quoi donc wari min kan ka don parti la olu dɔnnen don donc fɛn de kana don parti la min man ka don a wari la ani i ka dépense wari hakɛ dɔ bɛ yen parti ka dépense man ka tɛmɛ o ka san kɔnɔ a dabɔkun ye k'olu dɔn dɛ mais pas forcément que jamana ye wari min di parti ma ko k'o dɔrɔn dɔn sinon n'o don k'a minɛ 2018 la parti politique bɔra k'a fɔ k'a bɛ 2018 ni 2018 bɔra la donc k'a minɛ 2019 la kana se sisan ma jamana bɛ wari min di parti ma o ma di donc fɛn kɛ kun tɛ k'a fɔ ko i b'a fɔ mɔgɔ dɔw de bɛ k'a miiri ka kɛ i b'a fɔ ko non vraiment parti politique bɛ ka jamana wari minɛ k'a dun ten u tɛ ka rapport voilà hali n'a sɔrɔ u ye wari in dun u bɛ ka wari in dun sariya kɔnɔna de la bon n'a sɔrɔ mɔgɔ min tɛ k'a bato parti politique ka charte kɔnɔna na a fɔra ko fɛn dɔ ni fɛn dɔ ani wari in ka kan dɛ mais waleya minnu fɔlen don ni rapport déposé ni fɛn minnu fɔlen don n'i tɛ k'a kɛ i kan ka ɲangi donc wari man ka d'i ma fɛn dɔw fɔlen don donc n'o ma lawaleya ne kɔni bolo o tɛ parti politique nɔ ye dɔw de bɛ yen min kan ka nin baara ninnu kɛ basi foyi t'a la kunta an bɛ segin e ma e bɛ population ka compréhension mais an bɛ wagati min na population ka compréhension ye jumɛn ye ni état financier minnu demandelen ni audit minnu demandelen don ka ɲɛsin ex parti politique ma. Mali parce que confusion yɛrɛ bɛ bɔ kuma dɔw la sanfɛmɔgɔw ye ɲɛ kɔrɔ ka na dugumamɔgɔw ma dugumamɔgɔw tɛ taa fan ni nafa dɔn a la donc raison pour laquelle an bɛ observation de kɛ ka se ka olu la kunnafoni voilà donc déjà parti a ka fɔra cogo min na dɛmɛ de don a bɛ ta ka di parti ma mais parti o association o fɛn fɛn bɛ sigi jamana kɔnɔ avant ka sigi i bɛ demande de kɛ état de bɛ yamaruya d'i ma donc raison pour laquelle état kan ka ɲɛ don i ka baaraw la pour i k'a dɔn i bɛ baara min kɛ jamana kɔnɔ est ce que a tɛna dankari jamana la
a contrôler kun filɛ nin wari min bɛ di i ma nin a wariw bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn a wariw bɛ don fɛn jumɛn contrôler kun do mais n bɛ o fɔ tuguni c'est-à-dire Dusumango o tɛ fa Togoni na on a mis les charrues avant le bœuf o de kɛra gɛlɛya ye ni kun ye jumɛn avant que partout ka ci avant que an ka charte abrogée on devait ka audit de kɛ fɔlɔ audit kun bɛ kɛ et audit yɛrɛ kɛcogo ɲuman ye jumɛn rapport mun b'u fɛ yen ka kɔrɔ fɔlɔ a b'a daminɛ o de la minnu ye rapport déposé dɛ o bɛ auditer je crois que auditer ka bɔ parce que olu comme si audit kɛra o bɛna ka segin audit kɛ tuguni quoi ne ɲɛ b'o de la parce que a bɔra k'a fɔ sisan il y a 19 ko la compte m'a certifié les 59 qui ont déposé les rapports ko 19 ka compte m'a certifié ça veut dire que olu ye auditer ka ban u ye baara kɛ ka ban k'o de jaabi di ka ban chaque année o jaabi bɛ di bon a ye baara min kɛ a bɛ tila ka segin o kan on se comprend pas laɲini ye jumɛn tiɲɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ filɛ ne ma laɲini faamuya o la ne bɛ ɲininkali kɛ mun ɲininkali kɛ n yɛrɛ la laɲini ye jumɛn mais maintenant population fɛnɛ minnu tɔ bɛ minnu m'a déposé nin olu ye mun de kun ko la avant que an ka se dissolution yɛrɛ ma fɔlɔ mun de bɔra a ko la donc sariya kana kɛ dɔrɔn an ka boli fɛn dɔ kan ou bien jamana y'a fɔ tan mɔgɔw y'a fɔ tan mais mɔgɔ y'a fɔ est ce que ani sariya bɛ taa wa parce que mɔgɔ tɛ sariya dɔn an b'a bisigi olu de bɛ sariya dɔn constitution min kɛ bɛɛ kuma bɛ fɔ a kɔnɔ misaliya jumɛn yɛrɛ constitution min yɛrɛ fɔ n'u k'u basé o kan k'o de y'a fɔ parce que an ɲɛ b'a la transition fɛn fɛn bɛ kɛ u b'a fɔ ko jamanadenw de y'a fɔ mais jamanadenw sigi kun bɛ kɛ min ye kuma dɔw la an b'o bila kɛrɛfɛ souvent hors sujet de bɛ kɛ et rédaction dɔ la ni hors sujet kɛ o ye 3 sur 10 de o 3 de bɛ d'i ma sur 20 concertation kun ye jumɛn hors de vue an yɛrɛ min mɛ o kuma la dɛ partout kun demandera ko partout nombre na yɛrɛ di cogo di ko partout ma se ka jaabi kɛrɛnkɛrɛn di o ma ale ni charte kan ka réviser constitution kun filɛ laɲini kun filɛ objectif fila charte kun bɛ réviser la charte des partis politiques avait révisé ka nombre de partis politiques bɛ réviser cogo min na ka kuma o kan mais an y'a ye laɲini minnu bɔra a kɔnɔna na o yɛrɛ bilala kɛrɛfɛ charte kuma yɛrɛ bɛ yen bilen wa charte abrogera directement partout cira maintenant laɲini filanan minnu bɔra a kɛrɛfɛ dɛ ni o ye ko ka 5 ans di président ma o de taara ba la ko partout ci ka bɔ yen o de taara ba la ka charte abrogé o de taara ba la et maintenant audit k'o fɔ donc finalement donc olu minnu ye kiiri tigɛ parce que kiiri kan ka to jɔlen jamana kɔnɔ ne b'o fɔ kiiri man ka i sen don politique baara la kiiri kan ka to jɔlen chaque fois surtout cour suprême mali la n'olu y'a bila yɔrɔ min na a bɛ yen mɔgɔ t'o sanfɛ donc fo ni i taara ka taa o attaquer jamana kɔ kan sinon i tɛ se ka attaquer jamana kɔnɔ kɔnɔ yan bilen donc olu kan ka to jɔlen de chaque fois ni chaque fɛn n'a nana cogo cogo a jiginna cogo cogo c'est-à-dire olu ka tiɲɛ fɔ olu droit man ka partie kɛ entre le gouvernement et les autres gouvernement ni gouvernement c'est vrai kuma dɔ la n'i bɛ fanga la tu as le pouvoir de tout faire o de la bɛ fɔ ko souvent le temps de la justice n'est pas le temps des hommes parce que n'i bɛ fanga la i bɛ se ka fɛn modèle bɛɛ kɛ mais souvent n'i bɔra fanga la kuma dɔ la a b'i rattraper de kiiri bɛ se ka agir o kɔfɛ donc o de la olu kan ka to jɔlen chaque fois n'olu saisira tiɲɛ ye min ye dɛ u ka baara kɛ ni tiɲɛ fɔli misaliya simple ye jumɛn cour suprême yɛrɛ la n bɛna n'a ye o ye il y avait des magistrats min ka kan ka taa retraite la o débat kɛra ka tɛmɛ 2022 ni o ye président de la cour suprême yɛrɛ ye ale ni procureur général ni o ye Mamadou Timbo ye mais président ye décret de ta o taara n'a ye fɛn cour constitutionnelle la olu y'a rejeté k'a fɔ ko c'est pas constitutionnel mais président ye décret ta o kɔfɛ ka ordonnance ta ka dɔ fara olu ka fɛn kɛ retraite kan donc plus 3 ans de plus donc voici des choses que kuma dɔ la i bɛ min kɛ i yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka a bɛ ka kɛ dalila jumɛn on ne sait pas mais il faut comprendre que filɛbaga wɛrɛ bɛ kɔɲɔmuso la min n'a cɛ tɛ kelen ye ce sont des gens qui observent i nɔfɛ mɔgɔ min b'a fɛ bibi in na ko sariya kɛ a ka ɲi dɛ souvent o kɔfɛ olu de bɛ tila ka ni donc sariya y'i nɔ minɛ olu de bɛ tila k'a f'i ye tuguni ko ko a ye ten donc ne b'o de fɔ marabagaw ye u k'u hakili to olu la u bɛ fɛn fɛn kɛ bibi in na a bɛ se k'u rattraper dans les jours à venir o de la u k'a kɛ sariya kɔnɔna na n'a kɛra sariya kɔnɔna na vraiment on va éviter beaucoup de choses o misaliya simple ye jumɛn avion présidentiel problème tɛ sera jusqu'à 2014 a kɛra mais u m'a kɛ sariya kɔnɔna na fu prix kelen yɛrɛ ma sɔrɔ avion jusqu'à présent prix kelen ma se ka don avion na a kiiri bɛ senna jusqu'à présent parce que ça peut venir après quoi et bɔlen kɔ fanga la donc an ka hakili to o de la an ɲɛ b'a la ale jamana caman na a kɛlen don bibi in na hali jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ i bɔlen kɔ fanga la o tɛ kisi kasola taama o tɛ kisi ka liberté contrôle ma makan dɔ wɛrɛ bɛ bolo ka da nin sujet in kan o de ti ka avant k'an ka don an ka sujet ne bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn au fait mara ye fɛn dɔ ye fɛn i kan ka hakili kan ka fɛrɛ quoi pas toujours kɛ k'a fɔ ko population ye ka laɲini ye min ye n'ale n'a tɛ taa ni sariya ye ko n k'a kɛ quoi parce que n'i tor'o la finalement population de y'a laɲini mais e kan ka bɔ fɛn dɔw kalama yarɔ population e kan ka bɔ fɛn dɔw kalama population tɛ min kalama donc mɔgɔ minnu y'a demandé olu tɛ nin filɛ nin ye domaine technique de ye
donc population tun don population y'a laɲini mais e de b'a la yali min laɲininen don a bɛ se ka kɛ sariya kɔnɔna la wa n'i y'a tɛ se ka kɛ i bɛ pan kunna na mais n'i ko tout le temps population ye fɛn min demande ko n k'a kɛ wagati dɔ la a bɛna kɛ baara ye dɛ a bɛna na i rattraper ne tun bɛ fɛ k'o dɔrɔn de fɔ donc n'a sɔrɔ ko population ka laɲini de don ko a fɔra ko nin laɲini kɛra depuis assise de la mais a kun kan ka kɛ se ka kɛ sariya kɔnɔna waati min na n'a ma se ka kɛ a un moment il faudra que i ka jɛn a kɔ quoi n'a ma ɲɛ ko audit ka ɲi ka wolo résultat min na ko résultat kɛra ka ban a nafa bɛ sɔn ka dɔgɔya dɔɔni donc o de b'an don an ka sisɛ filanan kɔnɔ généralement a bɛ fɔ ko journaliste présentateur ka baara ye min ye ni fɛn min ma ɲɛ ko o bɛ fɔ mais ni fɛn min fana ɲɛna ko an bɛ pan o kunna dɔɔni donc an y'a ye k'a fɔ semaine tɛmɛli an y'a ye an ka président ani représentant caman jamana wɛrɛ sigibagaw yɛrɛ ani fɛn entrepreneur caman taara an ka ko raffinerie d'or du Mali ka première pierre posera le chef de la transition fait donc maga kɔni i ye ko in jateminɛ a bɔra teleso yɛrɛ la an y'a ye réseau sanfɛ a posera première pierre posera e bɛ mun faamu ni raffinerie ko in na i b'a fɔ sanu ka bayɛlɛma an yɛrɛ fɛ yan ka déchets bɛɛ bɔ a la ka bila moule kɔnɔ walasa an bɛ se ka intérêt sɔrɔ a la cogo min na e bolo nin bɛ se ka yɛlɛma nin bɛ se ka na ni yɛlɛma jumɛn jamana ka économie na an bɛ ala barikada sabula da kan min bɛna sanu yele donc ka sanu ko bɛɛ bɔ a la ka kɛ sanu gɛrɛgɛrɛ ye an bɛ se k'a fɔ fɛn ɲumanba don parce que an mɛnna Mali sanu bɛ bɔ ka taa kɔ kan de donc nin baara ninnu bɛ taa kɛ yen misali la o jamana jumɛn o dɔ ye Sud Afrique ye o dɔ ye Suisse ninnu ye mais n'a fɔra ko bi ko Mali yɛrɛ bɛna na o usine sigi hakilila ka ɲi a waleya ka ɲi mais o ɲagali de nana kɛ ko wɛrɛ ye quoi a nana kɛ ko wɛrɛ min ye au lieu que mɔgɔw kunna ka fɔ ni mɔgɔw kunna sirilen tora mais yala an ka so ma an bɛ tɛmɛ Kunta fɛ yen dɔɔni an bɛ segin ka sɔrɔ Kunta an y'a ye k'a fɔ président kɔni a ye première pierre posée ko raffinerie d'or du Mali e ka faamuya ye jumɛn ye nin na ani nin bɛ se ka na ni yɛlɛma jumɛn ye jamana yɛrɛ kɔnɔ fo ka taa se jamana sɔrɔ a n'a bayɛlɛma ma. an kan ka tɛgɛrɛ fɔ min na an kan ka o féliciter min na parce que Mali ye sanu jamana ye c'est vrai depuis lawale an b'a dɔn depuis Kanko Musa ale min yɛrɛ taara pèlerinage la Mecque la sen na et puis voilà a fɔra kosɛbɛ ale ka wari yɛrɛ c'est l'empereur de l'or voilà donc depuis Kanko Musa fo bi sanu bɛ bɔ Mali la mais problème ye min ye sanu bɛ ka bɔ an fɛ yan nɔ ce n'est pas pour les Maliens. L'or ne brille pas pour les Maliens. Oh, voilà, donc on a mis dans ce contexte situé, voilà, parce que l'or ne brille pas pour les Maliens. Maliens ont commencé à focuser à tout le monde, mais à n'a pas tracé en moi. Donc il fallait qu'il y ait un cours pour qu'il y ait un son de ce n'a pas sur un référent. Car faut n'avoir qu'au Kango Moussa, faut qu'on a blabila. On m'a dit qu'à Aklina Foysoro, on regarde ça ça nous bon un ré. D'abord la banque. Ante se ka bɔ an yɛrɛ kelen an tɛ se ka a bayɛlɛma an yɛrɛ fɛ donc a tɛ se ka k'i ta ye quoi voilà donc a tɛ se ka k'i ta ye donc objectif kun ye min ye sanu ka se ka bɔ an yɛrɛ ka se ka sanu bɔ an fɛ yan o ye kelen an yɛrɛ ka se ka sanu bayɛlɛma an fɛ yan nɔ o ye filanan ye mais bon an bɛ se k'a fɔ ko bɛ ji bɛ don kɔ la dɔɔni dɔɔni déjà hali ni société wɔɔrɔ de bɛ k'a bɔ société étrangère de bɛ k'a bɔ mais au moins kɔni ko nin bɛna kɛ sababu ye sanu ka se ka bayɛlɛma an yɛrɛ fɛ yan ka sanu ko yan au lieu que k'a bɔgɔ sanu n'a bɔgɔ bɛɛ cɛ ka taa n'a ye kɔ kan a ka taa baara kɛ yen nɔ ka sɔrɔ ka na min bɔra an ka sɔrɔ k'o contrôler kɛ an ka parga d'a ma olu ka parga d'u ma mais ni a bɛɛ bɔra a fɔra ko ni usine sera une production de 200 tonnes par an donc san kɔnɔ a bɛ se ka jusqu'à 200 tonnes kɛ et fɛn bɛ société fɛn bɛ Mali kɔnɔ actuellement k'u bɛ sanu extraction kɛ donc o bɛɛ ka sanu bɛ taa di société in de ma société in bɛ a raffinage kɛ donc k'a dɔn maintenant sanu ni a bɔgɔ bɔ ɲɔgɔn na ni sanu gɛrɛgɛrɛ ye bon société ka pari ye min ye n'a fɔra code minier y'a kɛ cogo min na o ye code minier révisé transition fɛnɛ kɔnɔna na code minier y'a fɔ cogo min na donc société ka pari b'a bolo Mali fɛnɛ ka pari bɛ don a bolo donc ça permet que an ka se ka contrôle kɛ an ka sanu kan ça permet aussi état ka minnu tun bɛ perdi olu kana se ka perdi donc an bɛ se k'a fɔ ko o ye tare n'a bɔra a sira fɛ. Baasi t'a la donc maga an bɛ segin e ma e tun b'a fɛ k'i bolo sinsin yɔrɔ dɔ kan n'o y'a ye k'a fɔ ko nin kɔni a bɛ se ka kɛ nafasɔrɔ siraba dɔ ye mais a mɛn ye jumɛn ye. a mɛn ye min ye n bɛ fɛ ka yɔrɔ dɔ de lajɛ komi mɔgɔw kun ka ɲininkaliw cayara réseau sanfɛ
kuma ɲagara dɔw yɛrɛ y'a fɔ ko ko o kuma ko yali ko biriki fɔlɔ bɛ da siɲɛ 2 wa mais n bɛ fɛ ka latigɛ min kɛ dɔrɔn mɔgɔ caman m'o faamuya quoi dɔw nana bɛɛ y'i ta fɔ dɔw nana fɔ ko rafinerie Kanku Musa bɛ yen ko fɛn wɛrɛ bɛ yen seulement an bɛ min latigɛ fɔlɔ d'abord nin tɛ jamana kɔnɔna rafinerie fɔlɔ ye mais nin ye jamana yɛrɛ ka rafinerie fɔlɔ ye donc sanu yelen yɔrɔ wɛrɛ tun bɛ yen Mali la yan nɔ an filɛ ka Kanku Musa min fɔ Kanku Musa in effectivement président Jɔnkunna 2013 a y'o fɛn a taara biriki fɔlɔ da o kɔfɛ n hakili la san 2 ɲɔgɔnna kɔfɛ assemblée président taara inauguration kɛ a Koromo Kari maintenant privé don sanu rafinerie Kanku Musa in ye privé de mais a mɛnna u bɛ fɛ ka laɲini min kɛ a ma se ka sira sɔrɔ quoi rafinerie yɛrɛ sira fɛ u mago bɛ quantité sanu quantité min na walasa u ka se k'o yɛlɛ k'o kɛ sanu gɛrɛgɛrɛ ye malheureusement u ma se ka marché ba sɔrɔ Kanku Musa in kɔfɛ a tɛ ka d'u ma de ne ye kɔsa in na a tɛ tɛmɛ san 1 kan yɛrɛ n ka ɲinini na n ka recherche la n bɔra a ka interview dɔ kan quoi a DG yɛrɛ ka interview dɔ kan donc gɛlɛya minnu b'u ka baara kɔnɔna na a y'o fɔ a fana bɛ zone aéroportière yɔrɔ in de la o de la mɔgɔ caman m'a faamuya k'a fɔ ko donc an bɛna min kɛ Soroma ye jamana ta ye k'a fɔ ko b'o yɔrɔ kelen na nin fana b'o yɔrɔ la mais kelen m'a faamu Kanku Musa in ye privé de ye i y'a faamuya o la n y'a ye a ka interview kɔnɔna na a y'a misali la 2016 n ye min ye a ko misali la 2016 olu yɛrɛ ma se ka tɛmɛ 200 kilos ɲɔgɔnna kan kilo 200 ɲɔgɔnna kan raffinerie la i y'a dɔn kɔni o problème ye mais n'i ye Mali production jateminɛ au moins Mali ka ca di tonne 50 ye Mali bɛ sanu min bɔ donc c'est pour dire que ale ma se ka contrat sɔrɔ directement ni société ba ninnu ye quoi u ka baara caman kɛra ni dama sanu ninnu de ye donc o kɛra problème ba ye yala ale kɔfɛ o dɔrɔn tɛ sanu bɔra ye Marina privé la Marina Gold fana bɛ yen nɔ o fana ye privé maintenant jamana yɛrɛ ta dɛ ni ne ye jamana yɛrɛ ta fɔlɔ ye mɔgɔ caman m'o de faamuya basi t'a la Kunta an y'a ye k'a fɔ wɔɔrɔ in dayɛlɛnni kɔni na a dayɛlɛnni diyara mɔgɔ caman ye nisɔndiya kɛ ka bɛn n'a ye mais question min i b'a fɔ kunnasiri min tora mɔgɔw la kɔni kɛra question fila ye généralement n'an y'a ye k'a fɔ logements sociaux ni maa caman b'a dɔn ATT la ni olu bɛ baara ou bien ni usine wɛrɛw yɛrɛ bɛ dayɛlɛ ou bien hali ni baara wɛrɛw bɛ dayɛlɛ plaques de bɛ k'a kɛrɛfɛ wagati min kan ka kɛ baara la dɔw bɛ k'a la hali o kɔfɛ ni peut-être o tɛ kɛ plaque ninnu kan mais nafolo min donna a la olu bɛ annoncer ani bɔta min kan ka sɔrɔ mais nin question damadamanin jaabi ma se ka sɔrɔ o la ou bien peut-être population a capacité tɛ population bɛɛ la k'a faamuya donc u ma di jamanadenw ma a fɔra ko wagati min a kan ka ban ani wari min donna a la ko olu bɛ question géostratégie ani géopolitique bolo a y'o de ɲɛfɔ. Bon, il y a fait comme un reportage là, il y a comment faut tenir là. C'est pour cela que je dis souvent, bon, charia, comme ante c'est cliché là, mais faut non faire qu'on a mis sous là. Charia, la loi est générale et c'est impersonnel. Donc charia manata, anabe boule, aka bouli beka, mimi maralao, miti maralao, charia est bébé de considérer niveau que par exemple, en boraka, fon foni. Ko parti politique ka musakaw ko ka asɛgɛsɛgɛ jamanadenw ka demande y'o ye mais n'a sera niveau de ma fɔ ko non ko kuma da kana don la souvent nous on comprend pas avion présidentiel ko kuma an y'o fɔ mais ni nana to yen sisan don nataw la kana nata voilà c'est ce que j'ai dit bi i bɛ mara la mais sini e tɛ mara la donc e bɛ fɛn fɛn kɛ i ka mara kɔnɔna na a bɛɛ bɛ se ka rattraper les jours à venir et population yɛrɛ b'a demander ko a kana demander dɛ a bɛ k'anw de ka ɲɛko ka toujours parce que c'est nous qui nous sortons perdants toujours parce que jamana nafolo de bɛ ka utiliser ni jamana nafolo ka utiliser sira o sira fɛ i yɛrɛ poche kɔnɔ wari tɛ fo jamana nafolo impôt ni vient tout a kan ka déclarer jamanadenw kan ka kunnafoniya a la mais souvent ni minnu bɛ mara la n'u bɛ fɛ ka kɔ dogo u bɛ na n'a ye k'a fɔ ko secret défense très généralement avion présidentiel ko kɛra ten cogo la
et ali ministre mun marla mun na o fene min profite ko fene fo ministre min ni no ma ministre chara ira ka fa kan bien ka a déclaré mais au clé ka rapport là-bas mon femme que la ministre mi a déclaré c'est très petit alors que ka fa jamana do le président ko ni mi ma déclaré yan dati do che voilà donc ni be marala ika bi yere ga bien yere propre bien ika parce que ibina do jamana barad la ni be jamana barake ka ba donc ika bien ka déclarer ça on s'en kan a déclaré joli farla ka joli borala o kan ga do parce que pour que aka don tout ça c'est pour question de transparence pour que la corruption qu'elle est là ko am fa corruption ka yuru mais ni kuma do fin do bina iba fait ko montant la ni télé na yo télé fo nyina le montant projet montant ni en tout don projet arabe na quête de l'année kono en tout don peut-être ou basé kodo yu soro ka teme ou basé comme pour les zéro kan fo par exemple misala dit mais les centrales solaires mi kun fora ko kan ke pendant 12 ans ou délai de 12 mois de mai 2024 par exemple ça encore ba hier que mai 2024 mai 2025 au terme na massacre on fait 12 ans de délai donc peut-être ou basé au misala ka mo kana to contrôler no fait au kan il faut ko maintenant pour des raisons géopolitiques comme en tout donc géostratégique nous on ne connaît pas ça autant dans domaine ko maintenant coûter fo mo montant te fo mo mais nous kon be mi famia ni jamana na folo do ko fen dafe ama ke secret ko le montant n'est pas un secret mais équipement mona dans la femme mona so ke secret mais mal va am contraire de ke ali armement la je lu armement ça montant te fo mo a capacité de mais ibaye munu manga fode ou si plateau kan munu be a commentaire ko lu si plateau kan o de fofo anga ayina avion to ko ni abisa kan ki or ne bolo o le kan ke secret défense lu manga fo ala nombre munu sorla mais ibaye ko do al do ta fo nombre fo ayini ha kay soro ayini mina kay sa o le kan ke secret défense mais le montant du budget le montant là jamana kan na fo lu do akanga fo jamana do ni juli do na la parce que tôt ou tard là avec beaucoup fait mais à bolinko est-ce que a warbi na sega sorowa nostro ite fanga era la ni te fanga wati na bena beaucoup fait est-ce que a warbi na sega sorowa jonga pertido jamana do na pertido parce que an na fa mun soro fe mun na amasego na fa soro jamana na folo tara janda ga wore fe bon c'est dommage pour nous ni olu tira ka rectifier mara konana akara ni mara yo akara mara wore yo o ka rectifier parce que misala colonne do muna ñofo le ba wara be ko am so na ci de kelen ko ebe marla se ka femme ke do res ke ñebe law bibi na am ka femme fo ni mo goro mina ta international ko fe peut-être ça sera un politicien no ka ba ñu na ke est-ce que am na fa ko mun na ni ko no ko atake parce que anya juriste be fo ça c'est la jurisprudence anya accepter pardon de kono doni mo goro na ko fe no ka ba ñu na kelen ke est-ce que am na sa fa ko no ko atake or adu ya karakate donc c'est pour cela que na mi femme ke anga baraka ni principe o ne ko ka famia ko bashi sala maka dobe bolo ka da ni ka iba fo de la ko ni fena et puis encore mo chama i bolo sin woro do ka fala ko mali premier pierre da ko ni ka baka chaya jamana ko mais résultat fu ta ko ye ko sabe ne be fe ka feno mi fo dron kunta da serama misali ko ni mo ni kara nyamo vraiment ay jija kuma be ka ke misali na faka boko jugo ngo men ko yin waleya masaka waleya ni masaka waleya bo fana foko jongala foliti mo ka fuare ay ko i masaka waleya kumina fana ibo fo donc mo ba le ka fo a nyera la karsa jelino mais ni i masongo foi fala bo aramaden dun vlani aramaden ti kuna siri fe donc ni ma nyefo atigi bita nyedo glan ayaye donc kuna fon langolo mi jense o chogo sugu de la vraiment anga jamana nyamo kanga barake wa communication sera fait donc communication est na ni jelenya et transparency nganga ba ne bolo ni ami min ko kuma de la ami soro ko kuma de la économie ko kuma de la ami musaka ko kuma de la bon hier la ne ma géopolitique ni géostratégie jora la ne bolo domaine sensibilité ga so ma ki va fo domaine militaire ou bien fendo mais beniga famia do ko konana ni ay hal ni kuma nchara parce que ama fendo fo mo nyana donc bey hakilla fo maintenant soro ko fendo on foro mo nyana ibita conseil des ministres le 28 conseil des ministres là coin a projet de loi taro konna de la 28 mai konna na o kelene do entreprise ko na entreprise mega baraka yandra entreprise ici o donendo bon ni ye recherche ke yandra e baram nunge ka teme ibo lu ye yoro chamana a projet wara be ka fo hali chose kori bama yelama usine fana ango fana ke o fana be no ni nana misal ta sisa ni fensugu mo be se ka ta hal ni ma fo capacité africain nga se
a kan ka se ka sanu min raffiné ko san kelen kɔnɔ tɔni 200 ɲɔgɔn na mais ni ka jɔrɔna ko ye yɔrɔ min ye ni Ala y'a kɛ ko baara in nana ban Mali sanu production bon a ka ca ni tɔni 50 ɲɔgɔn na ye cela veut dire que an mago bɛ sanu na yɔrɔ wɛrɛ walasa usine ka se ka fonctionner kosɛbɛ mais problème wɛrɛ ye min ye i bɛ taa sɔrɔ hali an ka AES jamanaw kɔnɔ yan nɔ ou bien i bɛ bɔ yen ka taa zone CEDEAO kɔnɔ Afrique de l'Ouest kɔnɔ yen nɔ bɛɛ bɛ ka Marina Gold min fɔ Marina Gold bɛ ka Burkina raffinerie projet Marina Gold associé len don a la an ka kɛ Burkina b'a ta baara la Niger b'a ta baara la a ka gɛlɛn k'a fɔ ko donc an ka usine capacité yɛrɛ k'an bɛna na sanu sɔrɔ n t'a dɔn an bɛna na bɔ cogo min na hali ni sera ka fɛ ka n'an ka mɔgɔw sera ka fɛɛrɛ sigi ka na orpaillage ta fara a kan a ka gɛlɛn nin wagati in na k'an bɛ se ka se hali tɔni 100 ma mais usine a fɔra ko usine capacité ye fo tɔni 200 ɲɔgɔn ye cela veut dire que vraiment an kan ka baara kɛ ka na ni politique ye min bɛ se ka mɔgɔ tɔw lasɔn k'u sama ka na n'a ye u ka se ka na ni baara kɛ an ka fɛn na yan nɔ toujours ne y'a fɔ ni i ma kunnafoni labɛn ka ɲɛ mɔgɔw bɛ taa fɛnw ye miiri nin ko ninnu filɛ nin ye i b'a dɔn mɔgɔ tɛ se ka girin k'a fɔ kɛnɛ kan mais a ɲɛ dɔn man go raffinerie ko filɛ nin ye bi bi in na fɛn bɔlɔlɔ sanfɛ fɛn bɛɛ bɛ yen nɔ i bɛ se ka taa recherche k'a kan hali n'a prix ma k'a yɛrɛ ye i bɛ se ka fɛn dɔ sɔrɔ min n'a prix ka surun capacité min fɔlen don entreprise min bɛ ka baara kɛ recherche bɛ se ka fɛn caman di kan mais an tɛna an da don o yɔrɔ la mais toujours est-il que ɲɛmɔgɔ vraiment u ka baara kɛ nin fɛn sugu ninnu na toujours n'i ye fɛn jɛlen di mɔgɔ ma a b'a to mɔgɔw tɛ taa fu fɔ quoi mais mɔgɔ bɛ na hali nkalon de la n'i ma kunnafoni jɛlen di ça c'est sûr basi t'a la walasa ka tiɲɛ sɔrɔ mɔgɔ caman b'a filifili daw kɔrɔ k'a lagɛ ni ani tiɲɛ bɔlen don donc o de b'an to an ka sujet laban kɔnɔ mais an b'a essayer k'o kun tigɛ dɔrɔn mɔgɔ caman b'a ka ɲininkali kɛ ka y'a ye conseil des ministres la u y'a ye k'a fɔ a kuma fɔra k'a fɔ projet de loi ko ka 5 ans du chef de la transition ma renouvelable mɔgɔw bɛ ka ɲininkali kɛ a taara wa ou bien a ma ta ou bien a bɛ conseil des ministres de yɔrɔ la fɔlɔ a ma se CNT ma an bɛ yɔrɔ jumɛn na an bɛ ka fana nin ko in na o ye laɲini kɛra ko ka san 5 di san 5 min bɛ se ka kurakuraya i b'a fɔ AES jamanaw kɔnɔ a bɛ ka kɛ cogo min na misali la Niger y'a kɛ cogoya min na d'abord projet de don a ma ta fɔlɔ il faudra que mɔgɔw k'a faamu a ma ta fɔlɔ donc projet min don a bɛ passer parlement kɔnɔna la n'o ye CNT ye donc CNT bɛ session na a bɛ se ka kɛ yanni nin kalo in ka sa donc projet bɛ passer CNT la ni CNT b'a voter mais pour l'instant a ma se fɔlɔ mais a laɲini kɔni bɛ yen parce que n'i y'a ye gouvernement y'a ta conseil des ministres la donc laɲini bɛ yen fɔlɔ a bɛ taa CNT la basi t'a la kunta n b'o question kelen de poser i kunna mais n'i bɛ se ka walawalali min di a la mɔgɔw kɔni bɛ ka ɲininkali kɛ k'a fɔ projet in a bɛɛ ani yɛrɛ y'a mɛn projet o ye fɛn min bɔra gouvernement yɔrɔ ka se fɛn ma parlement ma normalement ni parlement bɛ yen mais anw bɛ conseil national de la transition na donc mɔgɔw bɛ ka ɲininkali kɛ a taara wa a ma ta a daminɛna wa a ma daminɛ n'i y'a ye k'a fɔ président yɛrɛ ale ye 5 ans kɛ ka ban ou bien 4 ans de don parce que rectification kɔfɛ transition kɔni bɛ 5 ans na fɔlɔ voilà d'accord i ye min fɔ projet don n'a fɔra projet o ye sariya laɲini bɔra gouvernement ɲɛkɔrɔ ko ka charte réviser donc an b'a fɔ nin tɛ charte réviser ko fɔlɔ ye parce que n bɛna ka révision ko 2nan de CNT mɔgɔw dɔw ɲɛbɔ kumakan mɛn a sera CNT tabali kan ka ban donc CNT bɛ na ka na écoute kɛ pour que ka se ka voter voter kɔfɛ de maintenant a bɛ sɔrɔ ka promulguer a bɛ taa passer pour voir la constitutionnalité et après u b'a promulguer donc baara bɛ sen na ka ban j'espère que yanni session ka ban parce que session bɛ datugu CNT bɛ mois de juin na donc u ka session bɛ datugu a tɛmɛ yanni session ka datugu je crois que u bɛ sɔn ka baara kɛ n y'o fɔ nin tɛ charte de la transition nin t'a réviser ko fɔlɔ ye a réviser ko fɔlɔ kɛra ANR kɔfɛ parce que ANR kɛlen kɔfɛ donc u y'a révision ko fɔlɔ kɛ et maintenant transition yɛrɛ n bɛna min fɔ fɛnɛ hakilina ye min ye a ka directement n b'o tugu a la voilà 5 ans in fɔli comme u y'a fɔ tuguni toujours u bɛ fɛ ka fɛn min u b'a fɔ jamanadenw y'a laɲini donc concertation de fɛnɛ ye nin fɛnɛ fɔ tuguni 5 ans renouvelable et que k'a suma AES jamana ma n'o de fɔ toujours nin kɔni bɛna kɛ misala wɛrɛ tuguni Mali kɔnɔna na fanga sɔrɔ sira wɛrɛ fɛ en dehors de la constitution parce que constitution ye min fɔ an ye min voté 2023
qui est l'expression même de la population du peuple. Juillet 2023. Parce que le peuple de l'État, il y a un référendum fait. Je crois que fin sera voté au Bénin, donc il sera fanga bita tugo mina kalata de fanga di mokoma et président ka mandat est 100 et renouvelable une seule fois. Oui, constitution est mieux fort. Donc il y a tugo tugo yo c'est ko fara ka constitution 2023 kono. Comme il y a tugo tugo match ça plus de 10 ans que Mali kono président. Mais min fora nena 5 ans et renouvelable. Renouvelable combien de fois faut pas kono de. Donc on a renouvelé une fois, on a renouvelé 2 fois, on a renouvelé 3 fois ainsi de suite. Donc ça veut dire que il y en a 100 ans min fora constitution kono. Donc ça veut dire ça fait dépasser les 10 ans. Oui, nga constat folé. Mais mi fo adamadi sani ka jiki ibinyoro la itanoro ibijiki. Ne be jiki fon folo mena ni ay ameni femme kono ni exception que la principe de Samali kono. Jona nay il est M5 RFP. Bijiki yeni la folo. M5 RFP. Mais moi va faut jeni ka jiko fana peut-être il y a M5 RFP bora kada ku. Non, bolinte mena ni yo parce que ni la me dore bina famille. Voilà, mena ni M5 RFP de ya en blani de kono. Pourquoi? Boli folom kera ni je suis d'accord parce que fanga tabolo kumai mais constatation wa kera fara ko charte folo kono mba kono la transition c'est 18 mois la durée aba kono no au 18 mois il m'a respecté ori yanse ni ma dominant M5 RFP bita kuluba ka banda auto no le président du comité stratégique il dit que la transition c'est 18 mois pas plus on était à 9 mois avec les 10 commandements voilà on était à 9 mois ko ni bara mi masika ko passer régime vraiment qui est démocratiquement élu. Mais on a un monde qui est dominé, on a un affaire où il est présent mis hors de ses prérogatives. Au Kokura Yama mi prévoit le texte kono. Président ka fanga ku ya amina la mettre hors de ses prérogatives. Rectification. M5 RFP mo boro mu fanya ko non, que ça c'est la rectification. Pour le na fanga la. Et comment faut la jume ko les 9 mois, faut que 9 mois dans le torade. Ouais, que les 9 mois restants là pour absolument respecter. Mo fanya. Mais on a eu un balamina de boran confesserae pour nous ko ANRDB ko ANR désormais ANR de transition direct décidé ANR qui ANR on foyer ko c'est de 6 mois à 5 ans 6 mois à 5 ans décret tara qu'a fixé 10 ans comme bon problème benam na yeno parce que au lieu à ira Michel ira ko il se ga jama fara nonka ko ka se ga transition kontala ka yelema parce que 10 ans dira que tu regarder à travers ANR mikera maintenant l'élève a dépassé les maîtres. L'appétit venant à manger, donc élève est au mentor dépassé. M5 RFM ou mentor mais il y a des transitions de l'aide ni concertation aidée. Sera souffert aux familles parce que Chogal pensait que bon il était leur mentor comme Anima et Tukomina ou comme Mingue ils clientent à droite ils vont virer ils ont viré à gauche. Tandis que le mentor disait que lui il va tout droit, qu'on ne tourne pas. Donc, mentor irait ou traque ou irait boluda. Donc, l'élève a dépassé les maîtres. Donc, il y a une concertation, c'est qu'il doit faire la transition de Djaka. Donc, il y a une concertation courant-oreille, concertation des forces vives. On a désormais 5 ans. Donc, voici la raison pour laquelle j'ai dit que M5 RFP continue en mode de parce que les 18 mois, il faut qu'on va respecter. On est là pour boire avec une concertation qu'on appelle ANR. Oh, concertation flana fait dans la caque. Peut-être al ni fait bien bas. Concertation wala bisa ka tuin ka so dore fara ka tu bashitala e makan fo fana jume ni be bolo la se mana ka fara nganya ka fo komi kunta is bolo siga ka to komi na ko projet be CNT kon ka bolo ka mais pour le moment ama communiquer ya la ni bara madame na ka mais an woni te judiciaire peut-être akuma laba mo le bolo cour constitutionnel de bolo am ya ka fo constitution kura mi votera no. Je pense que à la fin a promulgué depuis juillet 2023. Donc, normalement, à quand il rentré en vigueur, mais Mali entre charte constitution de 2023, constitution de 92, à quand il a donc, eh bien, mon femme, on a mis ce qu'il y a au do nataola. On est mis normalement, il y a normalement un point. Ali niveau mena. Nega bolla ni ba nyini sharia kunda ashubu ko ina ni dongo ala kan gisi ni dongo ma ine ibi sharia nun ta kundo sharia nun ta kun chaman de kan gisi an ni dongo ma mais tout le temps ni yara ma de blaka ka dongo ke abe laba abke ko wara de fen no be wati dola donc i ni dongo du mais i ba to mun koso
parce que peut-être kumakan dɔw b'i bolo ou bien sariya dɔw b'i bolo i b'a to olu kosɔn mais n'i y'an bila kan ka ni dɔn ka a bɛ gɛlɛya dɛ maintenant k'a fɔ ko fɛn in taara CNT la ne b'a fɔ n ko ye kunfaya kun de ye quoi ka n'i yɛrɛ sɛgɛn yɛrɛ kunta ye misali di ma a ko ko sariya dɔ kuma taara magistrat fila ka fɛn kuma taara cour constitutionnelle la cour constitutionnelle ko maintenant ni jamana sariya sunba tɛ bɛn d'accord donc fanga dun fana de ye sira wɛrɛ di président ma ni CNT ka session datugura a bɛ se ka passer ni ordonnance ye ka fɛnw kɛ passera n'o passe cogo ye donc nin ko in ye kunfaya kun de o to ye pewu n'i bɛ Mali situation ko n'o expliquer an tɛ se k'an jigi da hali n'a sɔrɔ Sénégal ni Mali tɛ condition kelen na an tɛ se k'an jigi da Macky Sall arrêtera cogo min na k'a fɔ ko constitutionnel bɛna nin projet in fɛn ka sen da n'o kɛra o de ye fɛn ye min bɛ bala ne na ye quoi o de ye fɛn ye min bɛ bala ne la ye i y'a faamuya est-ce que fɛn dɔ don k'a bɛ taa cour constitutionnelle la wa est-ce que o fɛn don wa charte révision est-ce que o bɛ taa cour constitutionnelle la wa non basi t'a la an bɛ n'a lajɛ donc fɛn de bɛ taa cour constitutionnelle la fɛn minnu bɛ yen n'o bɛ constitution kɔnɔna na kari de kunta ka conformité lajɛ voilà donc k'a fɔ ko sariya dɔ bɛ sariya dɔ sanfɛ awɔ mais nin fɛn ka ɲi tɛ se ka o to yen pe ɲinɛ o yɔrɔ kɔ n'i bɛ nin kuma ninnu lagali dɔrɔn peut-être ne bolo hali fɛn minnu bɛ ka kɛ a bɛ ka kɛ de ko au nom de la refondation ok a bɛ ka fɔ de ko au nom de la refondation au nom est je ne sais pas si c'est la refondation a bɛ ka fɔ au nom de la refondation donc kuma lasurunyana a ka fɔ ko san 5 min bɛ se ka kurakuraya donc kunta ko hali a ma fɔ ko kurakurali siɲɛ kelen donc perepere ma ko la donc dès lors que a bilala mɔgɔ hakili la k'a fɔ k'a bɛ se ka kurakuraya e ye san 5 di ne ma kɔlɔn ne tɛ mɔgɔ wɛrɛ dɔn dɛ ni i ye san 5 di ne ma ko maga kɛ an ka ɲɛmɔgɔ ye mais i bilala baara min na n'i ma se k'a kɛ o kɔnɔna na n bɛ san 5 wɛrɛ d'i ma ne yɛrɛ maga n kɔni ne t'a kɛ ka kɛɲɛ n'o san 5 ye n bɛ tɛmɛ walasa a ka se ka kurakuraya hali ni sera k'a tila bɛɛ kɛ n b'a exécuter peut-être à 70% donc pour que i bɛ se ka n ka fɛn renouveler cogo min na parce que o de la n y'a f'i ɲɛna tout le temps adamadenw fɛn dɔ ka d'an ni ye mais an b'a to yen mun de kosɔn parce que an yɛrɛ ye bɛnkan minnu kɛ ani an ye sariya minnu kɛ an b'a k'olu kosɔn sinon n'an tora ni dɔngɔ bolo walasa a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ kosɛbɛ don min na donc kunta dɔ wɛrɛ b'i bolo walasa an bɛ se ka nin thème 3 in datugu cogo min na heure b'a fɛ k'a ta bolo ma bon an bɛ ala deli dɔrɔn an yɛrɛ bɛ texte minnu ta vraiment an ka to k'an hakili to olu la kosɛbɛ ka fisa parce que n'an y'an hakili to a la a bɛ anw yɛrɛ de protéger ni justice b'a fɔ ten et la loi comme boussole et elle vous protégera donc n'i ye loi kɛ i ka boussole ye min bɛ i guider donc a bɛ kɛ sababu ye i bɛ protéger parce que bi bɛ yen sini fɛnɛ bɛ yen faut toujours an k'an miiri o de la o de ye leçon ye ne bɛ se ka min tirer bi bɛ yen sini bɛ yen an y'a ye président caman bɛ yen u to fanga la u sera ka fɛn caman kɛ parce que n'i ye fanga la mais tu as le pouvoir de tout faire maa si tɛ se k'a fɔ ko mun na i y'a kɛ mais peut-être a bɛ se k'i yɛrɛ rattraper o kɔfɛ de donc o tɛ misaliya ɲuman ye an ka jamana ma o bɛ jamana yɛrɛ lasegin kɔ mais exemple kelen ta ye dɔrɔn ni Guinée quand Dadis était au pouvoir an yɛrɛ kuma Dadis show a bɛ sigi dɔrɔn séance tenante e gɛnna e nommé décision déjà mettre sur place donc voilà mais après quelques années après on a vu même Dadis procès là jusqu'à ce qu'il a pleuré donc olu man ɲi quoi jamana yɛrɛ kɔnɔ quoi o tɛ misali maa ma ye jamana marifan ka tɛmɛ ani bonya de ka kan donc n'i bɛ fɛ i fana ka bonya i ka baara kɛ ni sariya ye sariya bɛ i protéger c'est parce que n bɛ ka min fɛnɛ fɔ nin minnu ka tigɛrɛ fɔ bibi in na dɛ ko a ka ɲi ko taa n'a ye dɛ le jour où i bɛ bila problème kɔnɔ olu kelen de b'o kɛlɛ i y'o kɛ mɔgɔ caman na ka tɛmɛ o de la Ayidara y'a fɔ a ka kuma na ko nkalon don u fɔra ATT nɔfɛ yan nɔ ATT an bɛ sa i nɔfɛ don min na ATT gɛnna nin ka n'u ka jiginna kulu fɛ a taara se dingɛ a ko k'a ma mɔgɔ si ye mais regarde même ATT don min na i bɛ ka ci bila magasin na o jama la min taara bɔ tuguni i bɛ ka fɛn même chose on disait bois t'a bila ni bois tɛ yen mɔgɔ si tɛ yen bois t'a n'a ye mais on a vu bois min na don min na c'est la même chose bon toujours n'i ye i ta jama kulekan in fɛ dɛ jama bɛ mɔgɔ bila fili la et m'o fɛnɛ fɔ tuguni k'o bila kunna nin fɛnɛ ye misaliya de ye toujours min bɛ kɛ misaliya wɛrɛ mɔgɔ wɛrɛ ma mɔgɔ wɛrɛ min na fanga la parce que a bɛ nana bila kunna ja ne bɛ se ka partout ci avec simplement mes degrés dɔrɔn partout bɛɛ disura o sariya min o yamaruya di président ma quoi parti de solution a fɔra tun bɛ charte des partis politiques de kɔnɔ et tribunal de bɛ se ka a ci donc nin ye misaliya fɛnɛ ye mɔgɔ wɛrɛ min na o bɛ se ka bila kunna ni parti commence ka n tɔɔrɔ dɔrɔn mes décrets ta les partis sont dissous mes décrets ta fɛn abrogera
Voilà. Donc, il faut vraiment angabo olu konana. C'est-à-dire angabo dabri konana shara kunda. Avec un misala joué mogorom na kofe. Et antes quand il boit kono parce que a misala lo karakatem. Donc voici un peu ne se ka mifo. Donc kiri kato joli ni kiri tora joli. Aban kisi fin mama. Hier misala ta Macky Sall me fait faire élection keo. Mais quand il a envoyé ça Sénégal cour constitutionnel là, Sénégal cour constitutionnel là non, c'est pas possible. Ou ya obligé ka aké. Mais et puis Gigi Wada faut même min toko donner le Sénégal il va falloir qu'il va bailler mais tout le monde n'est pas qu'il va bailler fango blanco et puis tout le monde n'est pas attété aussi à la kakinala quand attété est venu à la transition il dit que on a compté fanga koué ou bien a fin organisé et à la fin organisé il est parti et après il est venu comme président en tant que candidat. Donc tout le monde n'est pas comme ATT. Tout le monde n'est pas voilà. Donc à ma foi la ke bagawi ko wakati ya tantekama vraiment wakati ya tantekama ni temba saba ine tubambolo kasi kada alla me ba okluka ama fu kau kambe semaine were kata never la kata bla 10 la